ma welele dugutigi den kabila batigi nun togo ni su mas in su somaw bedi toro sitana ambe Allah subhanahu wa ta'ala kabilala iye dugutigi den kabila tigi iye kabila batigi ibito kaninfo munabi wasoni ni yede ne ma dalenti borola ki tigelenti fani bala ibi wasoni fani bay sigatala ibi bo yoro mi ni dalen bala ko jamu min bila ka fo mati se ka klongala ma nyana mandeun wolu be moloya ka jamu ke fen klongela ma ye ma ko dugutigi den parce que dugu kalfala jamu min be ne bolo ne nun togo ne tate kalfala radi Allahu akbar na kalfala nambora kabila mina wolu de at kalfana donc ne klonge kenaye c'est que maw kanga yele ne la aflade c'est pour cela me wasona ye pour que ma kana klonge ke jamuna parce que jamu ye bede i ka kabila bede tay ni ye jamu mi ye ngata donc ne ma ye klonge no ye ça veut dire abe nyugo ko bo aflade c'est pour cela me ndisi bugo kabila tigi de muye parce que mama dambe tigi horo manganga fono ka nem ni fila iba ere ko ni parce que kuma eto de le kuma kalfala ma fla de la ma mi tara école la ka chance soro donc abi fo donc ni seko tigi no lu bora kuma be da on ambe kuma tabaraka kabla kuma iga kuma ebe kuma parce que normalement kalande ala sima aflade no ta kalfala me mina o donc ani seko tigi tando ambo foshuna tabaraka ka do ke ngata ala ka jamana en basigi ya rabbi la bangu nyuma ala ka dambela ya rabbi anga waso anka keleya anka miri sama ka fo ngata jamana be gelem na anka ka boala mais horon de ba bola ni dambetiku aflade parce que maw ambe be tadondo non to ko ma ko e maw nya do nyokona de bendugu te wa ma shabe be bendugu la ngata tsegi disi boy ma ngata ne tuma dani ma ba usara ko lu shukana do makwa o tano yoro dola aflade bendugu do tabarkala donc ni bendu la na nyo soro be bi ka position garder foli ka nyuma mi bolo kadi faso do ma faso koka uchama be unyebana nu klobana ni watina ma wo ma ban la me Bamako ani kofela la nege jurusala ka fo ka be don kramantona ka fo anga kene onina ambe Allah barkada ambe bi segatale de foli ti sega keni manga ma bassa ba fo ufo no yenwolo fay ko fo ko barkada tabarkala kama ka togo tabarkala la ka tarada tabarkala ala ka daro sumaya namburawla nkorake ba no e président Amadou Toumani Touré Allahu akbar Sudu Baba yep mba foka barkada tabarkala dambe ni horontigi khalalla nga donc barakela mba foka barkada tabarkala horomi atake aussi ngata ka sura Allah subhanahu wa ta'ala mata kan fanga takadama nin tugulo ko ka to laban comme Amadou Toumani Touré nta lada ka so laban na ka tla ka tanga ta maye mi mbonya nye baraka fono ngata donc akera nye kalan so daele akonna na no Ismaïla Cissé sumi champion et Cissé mbi foki barkada a dalembe sogoni ko a bange ba flane nyogon ci ana ana bakoromso greffe donc mi ma delika den soro de bismala fitini otumbe sumala ka sembo tangata ka ke finigolo na ka siri a kana sumala tara dawde ko ngata foiti kega Allahu akbar Cissé ni bela ni ñew fo ngat donc islamé ngat donc maoma ngat donc mim betara islamé ko be fo ngat ko barkada tabarkala ka fo les bâtisseurs sont partis un peu partout laisse beaucoup de casseurs ala ka jamana basi ya rabbi odwa alaka omine alako odwa omine nun togo ame domina iko bi jekulu do be ni ibika asigi senga doni mouvement do a jekulu aka état de santé be chuko de bi aka kenaya yala ka kena nina mbi foki barkada max USR ye mouvement politique ni ala sona tina teme kalo kelen ka amba récépissé so o mouvement me anya da parce que pour nous nye kalan bolo min ke morbo ka kalan ni to ka hakilna na
a ko politique ko maa baw de bɛ don politique la a ko hɔrɔn ni danbetigiw de bɛ don politique la a ko politique i ka se i ka tafe bolo kɔrɔ i ka se i ka pantalon kɔrɔ politique i ka mɔgɔ bonya politique i ti nanga ta k'a fɔ ko diyagoya ko ne k'a dɔn n tɛ politique k'i somɔgɔw ye la politique il faut être cohérent donc o kɔnɔna na i bɛ wele lase maa min ma hɔrɔnw danbew danbetigiw ko kana ɲɔgɔn sɔrɔ an ka taa bulonda la pour que an k'a lajɛ an bɛ bulon in dayɛlɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min ɲinɛ y'a san 1 ye jour pour jour n ye walan sɛnɛ ka bɔ PDS la tuma min parce que PDS ye janfa min da k'an ka segin ka don IBK ka bulon kɔnɔ ko ka taa sogo dun a bulon kɔnɔ ne ko ne ka danbe ni n ka hɔrɔnya tɛ sɔn o ma ne y'o ka papier d'o ma ka bɔ a la tuma min donc an y'a baara daminɛ bi mouvement in n'an bɛna kɛ mouvement politique union pour la sauvegarde de la république parce que pour nous problème bɛ république de la an ye WhatsApp kɔnɔna an ye WhatsApp créé a WhatsApp la USR la donc an ye groupe 16 de sigi o sɔrɔla o 16 la mɔgɔ 200 ni kɔ de b'a la tabarikala malien de l'extérieur b'a la mɔgɔ 400 ani kɔ o même bɛɛ bɛ kɔfɛla la bi n b'o bɛɛ fo k'o barika da ka Saran fo ka professeur fo ka bɛɛ lajɛlen fɛn ka tɛ kɔfɛla la Sidi nka donc numéro 1 numéro 2 aw bɛɛ lajɛlen min bɛɛ bɛ kɔfɛ k'aw fo ka barika da Mali États-Unis k'a daminɛ France k'a daminɛ Arabie Saoudite partout Gabon Burkina Faso Niger partout ne hakili sera yɔrɔ yɔrɔ la Mauritanie je vous salue USA donc o groupe min créé la bi nka donc y'a san 1 presque an ye baara kɛ pour nous politique la n'i bɛ fɛ ka politique kɛ il faut que i n'a tigi ka ɲɔgɔn dɔn parce que politique ye min ye nka tɛ jamana kɔnɔna na maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan aw tɛ ɲɔgɔn dɔn tile 2 ka taa i b'a mɛn nka tɛ ko mouvement cira k'o taara yɔrɔ wɛrɛ a bɛ fɔ ten mais n'aw ye ɲɔgɔn dɔn n'a ye baro kɛ ka ɲɔgɔn somɔgɔw dɔn ka ɲɔgɔn ka laadaw dɔn ka hakilinaw dɔn ka textes dilan ɲɔgɔn fɛ baara bɛ se ka kɛ an ye san 1 de kɛ an b'o baara la nka tɛ dɔn ko bi o baara nka tɛ a san 1 dafara n ye papier bɛɛ dafa bila administration territoriale la kuna sini nka tɛ donc discussion laban an y'a sɔrɔ ni Ala sɔnna semaine in kɔnɔ ma semaine wɛrɛ an b'an ka récépissé sɔrɔ an bɛ sɔrɔ k'an ka donc a bɔ k'a cari sur l'étendue du territoire national aw bɛna fanga ɲini an bɛ fanga de ɲini mais fanga bɛ ɲini anw fɛ nka tɛ parce que politique kan ka soigner politique kan ka kɛ nka tɛ donc cogoya wɛrɛ la politique ma kɛ nka tɛ ka kɛ i n'a fɔ nka tɛ taa ɲini yɔrɔ politique tɛ kɛ k'a fɔ nka tɛ ko hɔrɔnw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ c'est pour cela an ko maliyɛnw ma nka tɛ de maa o maa nka donc n'i ko i bɛ politique mɔgɔw kalan n'i ko i ye danbetigɛ n'i ye hɔrɔn n'i ye halala ye politique kɛ parce que n'i ma politique kɛ maa se don dɔ i sigilen i ka so nka tɛ o bɛ taa i ka so feere a bɛ kɛ dɛ n'i ye mɔgɔ lankolon zogun kalabanciw maa lankolon n'i y'a ta ka dɔn politique la politique bɛ kɛ maa lankolon yɔrɔ ye donc pour nous ni hɔrɔnw de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ politique la o hɔrɔn daw an b'o de welela ka na don a nɛgɛjuru sira kan 76 32 76 00 an b'a reprendre 76 32 76 00 o y'a WhatsApp numéro i b'i message ci o la an b'i don groupe la pour que baara in ka se ka kɛ mais ni Ala sɔnna ni waati in kɔnɔna na pour nous on est très prêt et an bɛ fanga ɲini fanga bɛna ɲini a bɛ ɲini ni Ala sɔnna ma ɔ jamana a bɛ dabolo min na bi a dogolen tɛ maa si la ɔ kibaruya min bɛ kunun kana bi la o de ye Kɔrɔ Salif a kumara i y'a ka kuma mɛn n y'a mɛn hakilina jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin a ka kuma ma Salif Keita le conseil fa bɛ CNT kɔnɔ i b'a dɔn n bɛ Salif bonya kosɛbɛ mais i b'a bonya dɛ n ɲugula la kuma na cogo di ɲugula la min na parce que est ce que ale bɛ CNT la kama de nka tɛ donc a changer la wa o ye ɲininkali dɔ ye parce que il faut pas que les gens o bila la position na u bɛ kuma in na ko bana b'o la Salif, moi je l'ai défendu tout le monde jigina Salif kan ni hakili b'a la hakili b'a la ni vidéo kɛ pour le awɔ hakili b'a la et a ye min fɔ a ye nkalon tigɛ ko dɔw la a ye kumata min kɛ kosa in na a ye nkalon tigɛ a la il a menti c'est mon grand frère mais il a menti comment a ɲɛfɔ an ye et Salif y'i kanto ko militaire nka tɛ donc ko militaire ko o ye san min kɛ nka tɛ ko civil ye min kɛ ko militaire ye baara min kɛ k'a y'a kɛ o tuma a tun tɛ Mali kɔnɔ ou a tɛ histoire de kalama a y'a fɔ dɛ Moussa Traoré 23 ans de dictature Moussa Traoré min kɛ ale tun bɛ min il était où Moussa Traoré ka waati la nka tɛ donc hali militaire kurusi bɔbara faralen o de tun b'o bolo sara tɛ kɛ 7 mois nka tɛ ici a ko ni école karamɔgɔ ma sɔn ni mɔgɔ ma sɔn i tɛ se ka baara kɛ kɔnɔ i k'a bila Moussa Traoré c'est que l'homme malien était devenu les intellectuels maliens au bout de la cohérence. Moussa Traoré, c'était la dictature. Ni kuma ni ko chu quand abi net. En 80 école d'atu ngata katla ka école ka Cabral Fagaya. Moussa Traoré
o de Moribo ngata ka empoisonné Moribo dugumakolo de wakase fo ka soni bo ka tila ka faga ya Moussa Traoré, combien de gens ont été tués? Moussa Traoré, c'est l'accord de Tamarasek qui a fait que le Mali est tombé ici. Il était où, cet artiste-là? Que j'avais beaucoup de respect pour lui. Il y a Francis Dioba là-haut. À Dioba là. Ça veut dire, ne m'a mis famille, ma horon. Surtout, il y a des. Et c'est la fond de tout le même. Parce que les militaires, lui, il est un artiste qui a des milliards quand même, je crois. Ma warta bolodi. Ah. Moi, je fais mon doigt. Mais ni kuma inaje avec qui kono ko chauffeur kuma do de. Bon. Walma era fa fora wati me. Comme on veut pampan tout monde là, pampan, on t'a donné quel donc c'est bon. Na hagli so na sigila ka kuma ngata am sa ka famille. Sinon je suis très déçu et puis avec mi faut la réalité. Les militaires civils fanga gérer ça mais. Alpha. Moribo, Alpha. Il y a eu un coup d'état en 68. Moribo a fait 8 ans. Ah oh. Moribo Boro Kondana. Alpha Nana, il a fait 10 ans. Ça fait 18 ans. 18 ans. Amadou Touman Touré Nana. Amadou Touman Touré, presque. Amadou Touman Touré, ça c'est un militaire. Ibeka Nanagata, c'est un civil. Ibeka a fait combien d'années? 7 ans. 7 ans. Ah oh. Niyo Frangata, donc 10 ans, plus 7 ans, plus 8 ans. Oui, Jolie. 25 ans? Otea, on a maté comme un gars comme Madjan. Ah, Odo. Odo. Donc 25 ans. Mais Moussa Kele 23 ans. Moussa Kele, ok. Il y a ce qu'on compare à Chodi. À quoi flède? Moussa Erema Miri Halika Fongata comme Kadhafi Nyokonka Sogo pour rêver pour voir le Mali grand Moussa Make. Amadel Gal Sogola. Moussa Bouraka Sorangata, le Mali n'avait que 25 lycées sur l'étendue du territoire national. Moussa Bouraka dans les écoles supérieures maliennes, ce n'est que 4 écoles professionnelles techniques. Fais-moi fraga. Ça lui fait ma fala et oui. Angateme Aroka. Angatanya fait. Atonganga Liptomi. Liptomi. Chaque fiani moi c'est moi. Aïe. Kanatike. Angata. Malion Cordolendo. Ne bobo nyakata adomba manja. Nantaranya fait bae kafo. Plan d'action. Premier ministre Noé Mouktarwani atara CNT kono. Baraka ngatasra minfe ayaira. Oh. CNT maukoni sona akateme. Na faraku mala familiale politique kene ka ibanye do jamana marakono imenala. Oh, na farake ka akli jagabo ke plan d'action inka. Mumese ka soroka nyefo lamebaw yedi. One. Ako nana, antara tomo kana nai. Antara tomo kana parce que te fin kalama malikola. Nga ministre ake togo. Ay ba fola ne de, nga ne de ande ake nyo fa amazan wolo blake katla ka gwen. Agwena di? Amadu ya gwen parce que atunda lenda la tukune ko la bangwati. Ne de ba fili. Aye ko ne ya fo tuko mina odo. Na maso anta korobo na ya kuma do blanga da akara choto matite magatu kuma fetu. Agwena di? Ne ko annato zena bandawde nana ya. Anana sa ya fo de la ngata atara diko bara. Diko de a proposé bandaw ye ni bandaw ya signé. Kuma bano ne tukuma fo signé flaw. Lege sedo tour tegedo. Ni kuma kura de. Kuma kura tede. Nene ya fo, ça veut dire fo baka ya fo. Diko de a proposé bandaw. Diko de a proposé bandaw ye ni bandaw ya tege kala mais o ya sorongata donc ça veut dire ni jatemne ke hali fenge comment il s'appelle one yere tun dale mi bandaw la mais yoro mi nakla ni katike nyona doni bandaw ni one men one ni diko yere asa ne folo diko mi be fo one ba fuka mais c'est ça vient katike nyona imatiko ka bol imatiko ka laba mboli ya ngai tani deke mais mko chama metoka sosoli ko la ko diko ma bandawdi ne de ya fie ne nu to de ya fie ne yemi fo bandawta la tori tegedo diko de a proposé bandawdi a signé parce que me mi fo là en général le premier ministre est choisi par le président de la République pour signer mais chaud be bois pour le consensus mais diko erema dogo diko ya faka interview do là où kala de a proposé amadogo et dit qu'il a proposé à Bandaou à entraîner la décision. Tabarkala. Mais ni a égalé à Chamankaro faire. Parce qu'on en a fouet tout le monde. Donc, tout le depuis Allah y a dans
c'est des chômeurs qu'on a pris pour qu'on ait un gouvernement. Ogun de bara la yɛrɛ. O tɛ baara ɲini yɛrɛ de la. Parce que en son temps, il y a un foyer, on a ma de la baraka, mais il y a ta gélé. C'est ce qui a fait que 6 mois qu'elle a. On te baraka, tu connais, on m'a dit le conseil des ministres, m'a dit le rapport que les événements au taco ministre n'a pas baraka. En son temps, il y a un foyer, on a fait un coco et un marché, au cas matami de la cabaraka. Comme ce frère la mienne, toi, comme tu m'as dit. Ah, ya, ou te m'aider. Donc, comme on entame, on te menaka. Donc, bien, comme il y a faut comme plan d'action. Plan d'action quoi a taara hakilina fo mais ne yɛrɛ ka jateminɛ na n ka yeli la n ka tɛ ɲɛ min kɛ denni ye kuma min fɔ n ka taa a taara o de photocopie ka taa n'a ye ka taa photo dialogue la bɛn kɛra kuma minnu kan o y'o photocopie a nana n'o de ye a y'a photocopie quoi baara ma k'a kɔfɛ foyi ɲɛnama ma k'a kɔnɔ taa ta i k'a fila comparer comme les Maliens les intellectuels maliens beaucoup sont des paresseux salaya b'a n'a ka lecture kɛ o taara dɔrɔn k'o ta k'o copier ka na n'a ye mais là où il y a problème ni ye plan in ta k'a lajɛ logique ça veut dire k'a fɔ ko an bɛ nin kɛ nin waati la an bɛ nin kɛ waati la a ta chronogramme t'a la o t'a la ni ye jateminɛ kɛ n ka taa k'a fɔ wari min kan ka don a la wari min kan ka don a la a t'a la or un programme du gouvernement doit être clair doit être visible et le budget doit être très clair wari kan ka bɔ yɔrɔ min c'est là-bas que n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ n'i kan k'a noter je le donne 6,5 sur 10 ala ti moyen sɔrɔ si c'est moyen yɛrɛ fo n'i y'a di sur 20 kɛ fo n'i y'a di sur 20 kɛ sur 10 sur 10 moyen b'a bolo la o ye passable ye o sur 20 n bɛ 20 yɔrɔnin de layɛlɛ an ka taa kɔ 6 sur 20 6 sur 20 o tɛ donc 6 sur 20 n b'o de d'a ma non o tɛ o ye moyen de renvoi o tɛ renvoi yɛrɛ bɔ a bɛ fɔ a ma ko moyen d'exclusion automatique o kɔrɔ de a ye n ka donc a ma moyen sɔrɔ a ma moyen sɔrɔ an ka taa n'o ye mais e yɛrɛ fɛ munna nin sera ka tɛmɛ an ka CNT kɔnɔ o de ye maaw dabali ban kana ala kama sa maaw tɔmɔna carré kɔnɔ k'o kɛ CNT ka gɛrɛnna mɔgɔw tɔmɔna mɔgɔ dɔw bɔra hali dɔw yɛrɛ bɛ yen o t'a dɔn kɛra n'a ye cogo di mais n cousin don n ka taa ka mɔgɔw ta n ka taa sariya ye min fɔ n ka taa o sɔsɔla o sɔsɔla bandɔ y'a sɛbɛn cogo min k'a fɔ n ka taa regroupement de kan ka na n'a ye sɔsɔli kɛra kɔnɔna na n'an m'o kɛ n ka taa an bɛ kɛ hɔrɔn lankolon ye parce que komi kuma tiɲɛ man di maliyɛn ye maliyɛn bɛ fɛ ko changement ka kɛ mais maliyɛn tɛ fɛ ka changer n'i ye kuma fɔ a b'a tɔɔrɔ parce que min ka gɛlɛn maliyɛn ma n'i y'a fɔ ni ne ye dɔ fɔ nin ma bi bɛɛ b'a fɔ non togo ye fɛn dɔ f'a kan mais n'a fɔra ale yɛrɛ ma a nin bɛ tiɲɛ mais an ka kɛ halalaw ye sa an ka kɛ danbetigiw ye sa n'an bɛ fɛ kow ka changer ala tɔgɔ n ka taa muhamadu tɔgɔ tiɲɛ n'a b'i baden kan n'a b'i fa kan a to a ka fɔ mais maliyɛn bɛ fɛ n ka taa ka changer bɛɛ ka t'i yɛrɛ lajɛ miroir la aujourd'hui baara bɛ cogo min baara lankolon don aujourd'hui militaire ninnu nana baara kɛra cogo min ka taa baara lankolon don CNT sigila cogo min ka taa baara lankolon don a tacogo man ɲi a cogo man ɲi ninnu de kan ka kɔ tigɛ n'an ye ka se élection ma u na se e ko kɔ tigɛ an tɛna ala de minɛ n ka taa donc sinon kɔ in an ka se bada la a tɛ nɔgɔya dɛ a tɛ nɔgɔya mais élection ɲuman tɛ yen mais élection ka kɛ qu'au moins 60% ka satisfait parce que États-Unis c'est pour ça n'an bɛ diinɛ ɲɛmaa dɔw mɛn na ko an kana taa élection na ko a bɛ précipité o bɛ ka fɔ sisan non n b'a fɔ ye o k'a lajɛ États-Unis élection kɛra matériel bɛɛ b'o bolo mais donc a kuma cayara président ko a tɛ passer pour la première fois dans l'histoire a kɛra an y'a ye n ka donc Niger structure indépendante de y'a organisé mais kɛlɛ wulila a kɛra an y'a ye Guinée la même chose an y'a ye yɔrɔ caman mais il y a un consensus ka dégager pour que baara in ka se ka kɛ mais il faut que politique mɔgɔw ka lamɛn parce que politique tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ i tɛ politique mɔgɔw lamɛn o tɛ ɲɛ o o t'a ɲi o tɛ ɲɛ o il faut pas qu'on soit des hypocrites parce que jamana na an ye ko dɔw jateminɛ maliyɛn bɛɛ bɛ sɔn an ka nkalon tigɛ ɲɔgɔn fɛ o ye kojugu ye foroba nkalon an y'a tigɛ o c'est comme coup d'état min kɛra Amadou Toumani Touré ka waati la an jɛra k'a fɔ on a reconnu au niveau de l'Assemblée nationale qu'il n'y a jamais eu de coup d'État, qu'il y a des mutineries qui se sont transformées en coup d'État. C'est une honte collective. Et avec galon pour la génération. C'est fou. Il y a eu un coup d'État. Oh, aïe, minga. Coup d'État derrière. Coup d'État kondo. Mais à ma fois, coup d'État derrière. Et on a accepté, nous tous, en 2000, c'est une honte. C'est du mensonge collectif.
c'est pour ça ni jamana o jamana bɛ fɛ ka taa ɲɛfɛ jamana tɛ jɛ ka nkalon tigɛ ɲɔgɔn fɛ mais an b'o kɛ Mali la pour quel intérêt pour quel intérêt aujourd'hui jamana bɛ position min na effectivement gɛlɛya caman b'a kɔnɔ gɛlɛya c'est à quelque niveau ne b'a fɔ n ka émission bɛɛ la n ko n'i bɛ fɛ jamana ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ une nation qui a des problèmes la première des choses baara de bɛ kɛ. C'est pour cela que je félicite le président de la République, Bandaou. Au moins 7 heures, il est au bureau. 7 heures 7 heures. 7 heures, sur le bureau là. 7h15 à bureau là. Il rentre dans son bureau. Dongodo. Na donna discours mais à Mali kono aka investir la boue de tafla ko kala ka sogasiki. Ibrahim Boubacar Keïta du meta 16h 17h. Mobili langolo meta. Ate ibiga 20 sa togo. Akate. Ate bleu. Kama u dem dunga takati danga ta kokitoi. Ewe, kama fakati da. Atuba akla ngata dongo mo do histoire ko nga boté. Aka ma u dongo donga ta ba fa ko ne ba tan. Nyaw jeo amba bien chou kono parce que d'abord ay dambe tiena ay horon langolondi. Allahu akbar. Mba fo malion yo ka famia. Ne ibeka blaka bla maka kolon chukoro mina. Le jour où Ibeka a fermé l'école Katane, année blanche, en 1994, il a mis l'avenir des milliers d'enfants en jeu. C'est deux criminels qui ont fait l'année blanche au Mali. Moussa Traoré en 1980, à l'école d'Atounga, donc pour Capral Noufaga. Le deuxième grand criminel à l'école, c'est Ibrahim Boubacar Keïta d'avoir accepté de fermer l'école. Mais comme on nous dit qu'on a la mémoire courte, Malien Malien ngata ibe Malien ene Malien be kele ngata suraka noto de fanya san kele ambe nyina arso ki bien chou ikono e ba ko ne ka to emuna mba to emuna ngata e bara jugu mi ngba to emuna nana comme président Korondo korole comme ala ma faka fe nchama mi kela nye koro angatere parce que comme go iba so internet là c'est ça anyo bien chou ngata donc be kule la ngata be tamike ngata bi ne yorobe mais autant bo anjaka mo parce que déjà on est là tranquille ngata donc amba leje parce que maliko na mbude fola amba nga kele kela nyina ya san bisamane ko mbi kelela tano mo ka doro meti ngono nsago bi yere dala nsago bi yere 91 ans kele ke to ni musa tunya soro ngata do atuma ambande ande kele ke pour ka saga jamna boni kele ko donc je n'ai pas de leçons à recevoir avec les gens chokorban no muso korban bol lame parce que akera to ngata akera nyena di ma ka doro meti ngono ko bugula ba fa awo ma tatin kono ntati mo kono ngata min tika de ta nti kele kala mo yembi kele kala mali de anin deunyi tabarakallah. Donc, je n'ai pas de complexe. Mokoka drome, il m'a donné un crédit cinéma. Et aussi, on a Facebook, il y a un tas de. Ni nana ki andoya ko nana mi dogoya ngata katlaka bla itala ngata me nganga mi fo ngata donc parce que neni fay kalanke nyongo fe neni bay kalanke nyongo fe. Ambe fly ngata donc metla ki bloqué. Ça m'a sauvé madé. Mais mi ndo chien qu'on a des faux. Donc aujourd'hui, on a des positions glément de là. En termes d'insécurité, nous n'en a fouille m'a changé. Moi ça la kantala de. Et dans le programme donc du Premier ministre donc insécurité ko ngata fe nyama pour moi fe nyama tala ay théâtre de bon Premier ministre flona yemu ngata aujourd'hui priorité de priorité fait fladé il faut une organisation d'élection pour aller vers les réformes et réformes dont c'est que ma parti politique ou doit qu'on donc nan là aujourd'hui il nous faut priorité de priorité la sécurité nationale et sécurité c'est que qu'a faut jamana na angata élection na ungata hal na floka do Mali konnana tant que il y a pas de sécurité sur l'étendue du territoire national. Troisième aspect de la chose, il nous faut une justice. Parce que la justice c'est hal yo zoom ne ka de justice ma bo o abibla. Si cette justice n'arrive pas à nous suivre, Mali ti bogele konna. C'est pour ça que l'émission n'a pas fait flafo. Donc quel que soit le problème de la nation, si la justice marche, la sécurité marche, jamana sera bogele konna. Tabarakallah. Il est important que nous tout aspect d'Ogata. Mais le Premier ministre Ngata Nana abaka watin ndeke. Mais je le salue pour le courage parce qu'à Kongata ko 18 mois Ngata ol tatolado. À côté. Obita. Musala kanta la de obita. Ne membe feka dora so ka dunka manger à manger mantike à botade. Obita de. Parce que no matata tien sera malima. No matata damba tien sera malima. No mata mali chune de we. No mata wo jone be fanga toke. Ego Premier Ministre ana kalotan isro sabula ibe ala ko ani banda uteti ani digo teti digo ti décision ta de banda u de décision ta o digo era banda u era balendo ka digo re soare
Ya me ama jay tulo de angata me. Mano manu ka digo reswa. Ngode kala ngati ko dimi. Allah bi tanni ke la shunit lebe la. O bi ñongon ci la, oni ñongon ci wo ko no bi ñoko rencontrer la. Donc o ti mo ko rencontrer te ko te de rencontrer la to rencontrer la. Angata me. Ama kila ka do kuma lawo. Ouais, angata me. Oh, yani anga do. Parce que na to ngoro fugula bi na do sisa. Ay bon. Akan sa. E don tene ni ngoro bla ñona. Mo shit ne ni ngoro bla ñona. Parce que ambora ñoko fe sere mundo la sasa. Ah, edu mba aga 18 kono bi de. Non, ngoro ka 18 kono ngata mbisa ka balo amorti ci ko mi nja. Foi tala. Angata. Ka pivoter ngata ka teti ka do. Angata me. Nantara nyefe iba ka fo Femiye Issa Kaujim, le 4e vice-président de l'Assemblée, ani asserté Nyama, du CNT, ani asserté Nyama, abe wulika jola bi ka foko Femiye Assimi Koita ko akanga ke kandidat. Yala ebo ye chodi. Assimi kandidat ya. Assimi candidat, Assimi ma fo mo kay candidat. Ama fo de nga J'espère que le président aussi ngata donc ya hakil nanta dini bekam parce que le président dit que nous allons respecter papier mikera. Charti. Président a fo aya fo yan aya fo yorobe. Ntisi ka ke président Hasimi tisi ka ke président premier ministre tisi ka ke président. Président yo fo ka ban. Donc ni pour moi ni président yo fo ka ban. Kuma wara te ngata ben ni Hasimi ngata donc comme iba don min donc aussi cheni atrofuté aka cheni le malade mental là Kaujim ke malade mental amangene on ka kene ngata donc abe fiti de ke toujours na ya Johnny nta don na to ka fraude kunu na bi na ka fraude kunu ngata donc sinon amangene na ka kene a ti réfléchir tangwa mais souvent e ka be Johnny ma Kaujim aka Kaujim to a to de te Kaujim de a to donc le malade mental là donc mais il est malade c'est malade il est malade il est pas normal Maintenant be banabato abanga sente kono joro nan na mabulo abe kuma di banabato be ma ngata banabato o me ngo joro nan na mabulo atachi ko mo defi yango gerengo do gerengo da agogo acheni ni tafuka bi nono miya ene mambe nono mi be kuma ta e nono kuma kuna mami ya pas de problème ab nono wara mi ngata dongo wa be nono fimi la do ka be nono mi e be nono mi mo ko mi ni ka ki be mi ke be nono mi e be nono mi mangene ibe kuma yere mata iba ko chorni de bila amangene na ma faraka banabato radio da mangata wallahi kan do bina pikiri kawla e ma ya damne na damne iba so ane journaliste nu na to ko pata be wordi aka video man nu mangata be boy ko bana de bola iba ko ni dite ngulla ngata donc video man be bola no fe ngata parce que be 2000 francs 10000 francs do mangata donc o lere o banabato nu tugule mba no fe. Et donc, mais vous êtes malade, c'est pas bon. Akana jamana de traumatisé, c'est pas bon. Vous êtes malade. Akungulo mai, ngata donc ça banabato est la même pareil banabato. Angateme, angata. Asmisa Karida. Avec un chukodi. Et la ka bobo ke dans le président. Hein? Asmi de ak makame. Kuma manchame. Bobo bi ke président ya me. Ay ya kuma manchame. Angateme. Angata? Mais c'est comme il faut Asmi nlame ndoko. Oh. Mao ma coup d'état tenté ngata donc ngata obi boke palangono. Ni coup d'état tenté. Oui, ibi jamana bla. Musala kanto la de. Prenons la Guinée. Dadi sibimi. Dadi sa Burkina. Yoli. Hali dumini nyana mata so ka dun. To abe farni de dun. Allahu akbar. Farni ani café baoulé. Café baoulé mi bada. Ayi. Café baoulé ni warti bulu ka nono san. Ibi sukorota to ka ke jila ka munumunu ya fodi mako café baoulé. Dadi sibo de dun Burkina. Allahu akbar. Ni mahina la yere na tla ambe orange mo nyini ka chama. Na mboro la. E jonware be ntuguni ngata donc membe yoli la. Ko Jibo commandant dodo ay coup d'état ke Niger. Abi yala la. O ba nyini to man abale nyini internet ka le abi yoro jumena ay doke abi doke. Alere be dumni nyina kadu. Amboray jonware Burkina. Dotu ti Burkina. Zida. Ale worto sani ngata. Esa te Canada bi. Abula kata Canada kata adale mew. Ay teni haramu yere. L'histoire de la situation géopolitique. Ni mon coup d'état que les 54 États du Mali, de l'Afrique, n'en sont à coup d'état là. Tous ces officiers là vont faire le coup d'état. Donc, Djamana Bébi. En 1962, la France voulait un coup d'état.
La France voulait un coup d'état en Afrique, déstabiliser l'Afrique. Autre scénario. Faut bombe d'énar nous black. Il y a des Comores là. Donc tu es aussi très jeune. Toi aussi tu es très jeune. Mais Comores là, il y a une bombe d'énar nous black. Et combien de présidents ont été tués? Aux mutations terminales. Aujourd'hui, tu fais un coup d'état, les États-Unis ferment les frontières. L'Union européenne, la même chose. Barre de fond, bébé d'attrouniqué. Ou bien, penser à ce bla, et boli. Donc, machi, coup d'état, ni coup d'état qui est sur le plan international, au biais d'un parlement. Donc, maintenant, dire que, il va falloir barra de temps, au lieu que Mali be position en cas boira, Hassime Mireb, la langue de barra, la langue donc aller à pouvoir du il n'est même pas constitutionnaliste, à la constitution qu'on a, il est entre deux, il est chargé de la sécurité nationale et il est chargé de la défense. Mais aujourd'hui, la situation n'a pas évolué. Depuis Ibekatara, donc il y a eu combien de milliers, il y a combien de centaines de morts. Donc la situation n'est pas évoluée. Mais moi, il y a quand même la ballontan de la Sangada Barawata, la ballontan année, à toi, le ministre de Sport, la ballontan. Ah, Mobalako, au Baralade, Moussa Taher. Kabe Baralade. Avec ses communications de là. Blanc fou de tes communications. Donc, Allah est Jimmy, donc, Abta Sogoni, donc, joueur supporter. Al Niteba Bolo, Abo publié. Abo publié. Al Negasoboli. Abo publié. Al Nabaga Sujet. Alinia, Animro, Genus, Kileno, Guerena. Al Nabaga Sujet. Donc, tellement avec ses communications. Atalent, donc, Demson, nous, les Cameroun, a été Willy Kadoma, comme donc, comme ministre, répété Willy Kadoma. Donc, maintenant, je roule, donc, ministre Katemi, Kata Sorgata Balonta. Donc, ni barate, n'a drone de quoi? Malitera. Ati tien fait tout le Malien. Au best qu'il inflame quand la main. Non, il faut bonni parce qu'à mes fola. Ati tien fait. Ma mec a horon en gabarenke. Mauti Keliamuna. Nine Chini, Kafo Chin to Menegasoka. Nine Libye, Kafo Kadafi to Mena fini de l'ambulaire. Kafo nous barake hakli bara ngata pour aménager. Mali connaît fendo ye kapseka ke depo karangata donc moi j'ai eu l'espoir qu'a fait changement de sekake. Ne nous to tarangata donc ni tra ambassade des États-Unis de la tiado ben kontumbia. Abe Frézi Séné. Frézi ni Frézi Clean et la Frézi ya. Kafka Séné malla. Aïe madel kay. De mi ba Sénégal donc. Assez 2000 assez 2000 samedi wara ngata donc ebe mo ko nyine ngata bi kilo kele nyine ka di me ko manger. Ay o ya dan. Nyere be kilo kele nchima. Ay abana. Donc Abbas Séné depuis Frézi Séné Mali là ne ko fembe bi seka Séné Mali là. Hein? États-Unis ambassade dala ta doro ika joka fangata ko Johnny Tumbiay. Frézi Abbas Séné Mali là. Chaque semaine au moins il a 8 kilos ou 7 kilos. Et Frézi kilo ngata donc c'est 5000 mais Abbas dîner ngata donc 4000. Nya fo ministre no baby Frézi nene. Parce que maintenant blanc ta kata do bema o ba beba nene ka fo et puis mi wona da ba chuma ngata obetla ka war chama. Ibna ketene. Mina comment pour qu'on ngata ko ka donc ka fangata on doit aider des pauvres de ce genre. Frézi bi sene ya malamina. Bi chef ko la ngata donc amisa ka fembeke. Chef franco la amisa ka fembeke. Fembe bi se ka ke mali kono ya. Tomok to ni pomme ni kidal pomme de terre senele ya bi te kan bo. Tellement agabou. Tellement kabou. Ni fleuve ndale nga foko fembe bisika kemala ambana antikilia ambi fait toabuka en son mao mangata donc etu funye tellement malien ambana kula ibe malien rele hal na ye boroke ni tlala ngata hakla kibini teke donc afendo dama hal ba tele ka fendama akara gerbuyete Allahu akbar anga jamana gerbuye à présent où ye gerbuye a ministre ye gerbuye ni tara ma o ma fe ngata gerbu hali dona mi fa hali ti mami dona ko mana tle kelenga donc hakla itapla ki bi tega do post ko e ma delgi so be ndeli muna jamana gratini et les jeunes sont assis embêtés là dondo baraté ya Allah président c'est ne choko ngata ya ambado si chacun veut travailler pour que Mali Kabone on sortira maintenant ya bambara là. Et maintenant, Mali Warbe Mami Bolo, ou la ko sago de bala, ba dunchuko mi oja. Dafu do hakla o fade ka wardo baka wardo. Wati ni kade obi sheki shinye. Hali ka cheki kanga keso ma kadima. Anga yoro to mi be ngata ya be fere ka ba. Ina muso yara me ngata do. Ko buga be fere. E an yara to dado ko ina kura bi jola ya jawe ngata fere la mo ma bandil nu la ka bo, o do ne kata ira na ko ina kura bi jola e to makala ma. Ni muso ma fere le ko kuma fo mami mbe asunye ambo be
Ambo baka maya bankele kelen. Mais comme délinquant do c'est bando bo bolo ko ni ya fokante ko be mo blaki agressé. Amet la ka lisi bo kelen kaira a so a kulekulo a kalabanchu a zone mi e jamana sué. Amet la ka be bo. Et puis atlangue be commerçant ba. Hein? Espèce de bandits et des escrocs réunis. Mais mon kanga miri yere ina ndo fere la. Jamana patrimoine. Mais wakla côté ça de. Mais c'est les bandits aussi qui ont vendu hein. Muna afere. Non afere la what it meni. Bobo anenga da bachili, nye bachili welenga da dona nye bachili kwensa. Bachili me. Ega cheka, bachili kere. Mon père. Aba la mena o, bachili mafie wa ngata donga ayen welenga ta kan M5 la ngata kereni na ko Togo. Ye mi fo nyame. Ngone mi fo. Ngonya fo bi fe faire la inyena imakuma. Ako tiere la ngata ka faire la. Ko do yere be ils n'ont même pas payé 17%. Hein? So imbe jele do ma 17% fro. Et wari fere la ka dum ngata ka tla ka ta a konto ta ka warta ka bo ka tla ka ta dum wa wari fere tout compte spécial de ton créer le ko wari ngabla kon nana ici sukuba kon nana ngata we mètre carré fere 300 000 francs or à Badalabou le mètre carré c'était 800 000. Allahu akbar. Et ouais moufo kono ko sokoro do c'est des maisons de moyen âge et donc maintenant anga akojigi no kerangata donc maintenant wari we bola. Sodo sana fera yeko sodo sana ngata kama tebe ngata donc 2 milliards 3 milliards ka ibi dans la terrain. Aïcha. Sukuba inkonda. Bandits nous des escrocs et des délinquants financiers ont tout acheté entre eux. C'est pour cela que je dis aujourd'hui transition nganga mike okanga fembe ke ngata donc do seko ngata la ka. Okanga kene. Maintenant le problème a c'est ngata morbo c'est ka baraka ka faire que bandits ni délinquants bena. En France ngata mo yoka lo faire. Oya ke chukodi état ya ke chukodi. L'état d'abord mi nganga faire ngata we papier ke ka di ka appel d'offre ke ngata ka ngata ko ambe fe ka ne faire. Oya ta expert ou ya ngata a baraka. Il y a eu un contre-expertise. Au kelen kaban donc même bi fait ka ngata we ouverture ke même bi fait ka sangata donc on na ka postuler ka sa. Mais man la ibado oya faire na fko jakuma bo. Ni nkoro ni atore bachile nana e ba nyinga afere la chukuma ba nya fi ngati je te demande le comment be radio la main ko se ni na klobano e bina explication ni malien parce que moi je souhaite ka di pour que ka don parce que yemi fone iko dobe hado ma 16% sara warina donc so mo bulu halibi donc afere la ka bachile de to yenge bachile tumbe do kala ma bachile demande fere mais ça na ale kana to fere la mais mo do ma 16% sara montana hein ça veut dire so bo buluti Uma ali 16%. Ali 16% de commerçants dans la Mosra. Délinquants nous. Allahu akbar. Commerçants délinquants et des escrocs. Ane jogorome délinquants damani be ngata lubala. Oh mais mune yato ni jamana sona kan ni so nunu bla sugula. Bubu na mo bubu nunta bubu réfléchir à milliards. Ya Allah. Bubu koni bubu ye jamana ta tien de o. Chaque fiani mo shingoro de. Angata. Politique chaman ko ni société civile lu ko ka organi unique sigi nganya bala ka fo ote frontière la fanga hakilnay e ba ye chukudi jamana be position mi kan gele chaman bala bara be ke chume dambe ni horonya ngata bara be gala to mi touré ka interview de ka touré na madana le halala yi comme adama den dobe ne madana na touré halala re na ka ta fa nyini ga e ba nyini ga ba le ngata ni halala yi e be mo ne internet ka chama me aba ba nyini ga na wi halala we donc ngata me c'est que question ka donc vous avez regardé interview kala interview ka commentaire kala Facebook ngata ngombata ne halala da ka ba nyini ga flo ngata me OK oh organe unique parti politique chama ko no ko c'est ka be ngata donc fenga be mi fola ngata donc premier ministre be mi fola ngata ka fo ko organe unique c'est ka premier ministre ngata kuma masara ila ngata da fora de ngata donc aw be yoro mais normalement abi baraw ke abi malien lamé na ye malien lamé abi sigi kana le ngata donc malien mi proposer pour que encore ta en compte aujourd'hui tout le peuple malien avec les hommes politiques veulent l'organe unique. L'organe unique fait. Mais faut ça la décision ta dire que quand il y en a c'est pas vrai. Ni be bara bi seka donc en 2 mois qu'on a 3 mois 4 mois qu'on a seka donc allons-y d'abord en cas expérience tenter mais mi doit faire quoi administration de kana élection organisée 2 jeux
administration territoriale CENI k'o bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que dɔ ka bɔ budget la parce que CENI yɛrɛ dɔrɔn bɛ 8 milliards utiliser k'a dun gasan donc aujourd'hui tentons ça n'an y'a tenter ka to a bɛ ɲɛ o a bɛ se ka ɲɛ a bɛ se ka ɲɛ premier ministre ko a ka plan d'action fɛnɛ kɔnɔ komi na miliciw désarmés yala o se b'a ye o tɛ se ta a bɛ o ye sogo de ye bluffeur don i y'a bluffeur ye premier ministre bɛ bluff de la o a tɛ se a bɛ se cogo di n ka taa donc est ce que n ka donc a kan ka désarmer ale mana Mali sɔrɔ tan n ka taa dɔw m'a fɔ ko Daramásogó cira o sera k'a fɛn ɲɛnabɔ wa olu yɛrɛ ma tila ka taa Daramásogó ka rencontrer o don na Uwagé ma taa an kana ɲɔgɔn bluff sa an ka tɛmɛ a tɛ se sogo don komi kuma tiɲɛ man d'aw ye a ko kɔni filɛ sa o n ko sogo don an ka tɛmɛ Amadu Aya Sanogo a ka procès a kɛra m'a fɔ Aya a bɛ sen na hakilina jumɛn b'i la a ko la ninnu ye jamana ta tiɲɛ jɔnni Jankunda ani Ibrahim Boubacar Keïta Jankunda ni Ibrahim olu ni Aya bɛ fankelen Ala man kan ka yafa o ma fo ka dunya wuli Jankunda Traoré Jankunda nama garadi ta ka d'a ma o y'a kɛ général 4 étoiles o tɛ saya ye ne ko a tɛ se ka minɛ a la bilen dɛ n'o y'a jugé o b'a minɛ a la sinon c'est l'homme le plus gradé de l'armée aujourd'hui ATT kɔfɛ ATT sara ka ban o nka donc ale de bɛ l'homme le plus gradé maintenant un capitaine bombardé du galon de 4 étoiles nka donc qui n'a même pas fait l'école de guerre a ma école de guerre kɛ de mais a bɛ mun dɔn tɛ foyi dɔn il connaît même pas comment l'administration fonctionne on prend des gens dans la rue nka donc o de bɛ kɛ armée ɲɛmaa ba ye an ma jamana ta tiɲɛ wa et que ce monsieur qui est ka mɔgɔw jɔ ka k'a fɔ ko ni n ba cɛ k'an bɛ t'i faga o bɛ taa mɔgɔw faga o la Fuseni tɔgɔ dɔ bɛ yen ka taa k'ale de y'a falen o la dɔw yɛrɛ su donna ka sɔrɔ hali ka taa dɔn o ma fɛngɛ et aujourd'hui an bɛ taa loi d'entente voter ko loi d'entente des crimes donc de contre l'humanité ko k'a fɔ ka taa ko mɔgɔw ka bila c'est comme aujourd'hui Bamako min ka di min ye a b'a faga après ka taa donc négociation bɛ kɛ a bɛ bila ala y'a fɔ hali kuranna kɔnɔ n'i ye maa fa i bɛ faga de o e b'a bila o de minɛn kɔnɔ i b'a oui mais Aya ye jamana ta tiɲɛ de les enfants qui ont été tués c'est les meilleurs soldats un commandant n'est pas n'importe qui pour qu'un commandant il faut être bien formé ces enfants là an y'o formé mais min do ko parce que ko wari dira moi je m'en fous k'a fɔ wari dira wari ma di ce qui est important pour moi c'est que la morale collective a été touchée Mali danbe touché la Mali hɔrɔnya touché la armée kɔnɔna na ka taa coalition min armée kɔnɔna na bɛn min tun bɛ yen o bɛn taara ka bɔ yen armée kɔnɔ ni tun magala mɔgɔ la ka taa donc ni magala mɔgɔ kelen na soldat kelen na tɔw bɛɛ bɛ taa ka taa fɛngɛ mais aujourd'hui ka taa armée o bɛ ɲɔgɔn attaquer hali mɔgɔ tɛ kuma dɔw kɛra i n'a fɔ o tɛ armée mɔgɔ ye Bereuruzi mɔgɔw ka marifa min tun b'o bolo min bɛ kari ka taa n'o bɛ pan o y'o minɛ k'a di gardiw ma hali u ka kan o y'a minɛ k'a di gardiw ma et on a humilié ici les gens Aya ye mɔgɔw ta k'a fɔ ko n'i sara armée na ko n'i sara Mali ko la ko foyi t'a la o bɛ sɔrɔdasiw siri k'o kule ka sama ka taa n'o ye ka tila ka to na k'o faga ka marifa ci o la et des gens vont s'asseoir devant nous pour nous dire que non ko loi d'entente ça dit ye mɔgɔ faga c'est pour cela donc an ɲɛ b'a kan donc bi dɔw bɛ taa o balimaw faga à cause de 50 000 francs ka joli minɛ ka taa d'o ma ka taa di boli ma ko ka boli sɔn c'est pour cela an b'a ye bi mɔgɔ bɛ adamaden tɛgɛ pièce ni mako bɛ min na ni mako bɛ mɔgɔ galaka kolo de la ni mako bɛ mɔgɔ woro kolo de la mɔgɔ b'a bɔ k'a d'i ma o bɛ taa mɔgɔ faga an y'a ye gɛrɛbuden dɔn ka taa o kan tigɛlen ka taa donc an y'a ye yan donc aujourd'hui à Bamako on est devenu des criminels en puissance partout parce que la justice il y a problème min kan ka juger au nom du peuple malien a été jugé o tɛ de gɛlɛya bɛ yen ni kumana ko bɛ datugu jagoya ko parce que le problème bɛ min fɔ k'a man d'o ye jamana tɛ se ka fonctionner o kan Aya c'est la catastrophe Aya c'est le déshonneur Aya mais ma jigin a la Kori a ye aw dan siri aw ka fanga la o de t'i dusukun na ka ɲɛsin an ma dɛ non n bɛ fɛ ka min fɔ an ka fanga tun banna o a tɔgɔ ye kalo damadɔ a tɛ se ka c'est-à-dire le problème kalo fila i b'a dɔn ne ni tɔw ka différence ye min ye ne dalen bɛ ko kelen na bɛɛ da kan bɛ Ala subahanahu wa taala de bolo ne nun tɔgɔ ma deli ka n jigi da mɔgɔ kan n terikɛ dɔw tun bɛ to ka min fɔ ko a tun bɛ fanga la ko ATT ka ko banna n ka taa k'o t'e ka ko bannen ye n ko sigi k'a lajɛ Sumala ko nana ka don o kɔrɔ Sumala salen n ka taa n balima dɔw ye n wele ko n ka taa ko Sumala sara n ka taa k'i tɛ sigi k'a lajɛ bandaw nana i congo n ko ni bandaw taara ne yɛrɛ bɛna fanga ta
ibna nyini amna nyina be fangata e fa kanida bon a to be Allah subhanahu wa ta'ala do bolo mais akara chiko to ngata fanga akara chiko to ne dabe do ala fangana to ne dabe do ala parce que ngata donc on va faire ensemble itita opposition na non opposition côté ça en bas de l'angata parce que le problème c'est que malien on dalemba aussi mi dambe tike malien on ba do ni zena ngakla malien be songa tukunga kuma konko malien dambe tike de ho folo ko ko me jeli fono ya fa ya bang ni zena ni mi foko ni hakla be to ngasipa ko ngata donc na be songa ta donc ala ka chima mbe ala ka chi fo wi nyala sonama digo imam diko akumena yana ka kuma ga ay kuma ra kosaina ya ka kuma ulama ibsika kli jagabo jimen kaka diko akumena yana ka kuma re ako ka ton segla misiri kono akoti pana ka bo misiri kono tout bon à même fois je ne suis pas d'accord avec lui. Pourquoi je ne suis pas d'accord avec lui? Parce qu'aller de follow ni de fond diko ngo d'abord ne jatimine ke diko de ibeka ani shervu de ibeka taka chongwanguna en son temps nya fo ngono mabuka ya fadele ngo alati ya fuma we ya fadele o ya fadele ne ko ne sonna ne tabana ko la diko ani M5 mo de bora nyo fe ako ka tromper la a segla ka do misiri kono diko ale des militaires non choisi parce que jawti tle flake na mataka so jaw terke do digo yi jaw terke do Cliff ta. Jaw bi tangata régulièrement. Et puis le prend Hassimi Killing. Allez de bon rebelle boulot. Digo. Et ma hal a donné à Tani ngata dans ama Hassim to ko fala. Aya ma songa to. Ako ko je ne sais quoi. OK, ko be to bugande o. Asa ne mo gotla ambu ko kuma taka analyser ni. Ma in koro ere mun Afrika mun fodi. Afrika min fo ngata banda uta reso la ngata ko banda ma kaka reso. Banda ko katu boli machine en fait. Le Premier ministre aurait pu faire un tour gérer. Moi, c'est lui qui gère. Nico Gelela, tout le monde n'a qu'à me reçoit à bout de soi. Sinon, elle était bien reçue. Non, quand vous bien reçoit, on a bien qu'à reçoit les barabla, le Premier ministre de Boulot. Allez, il était déjà quoi, présent, il était déjà quoi. Oui, donc, la constitution est au défaut. Maliens ont tient de faire quoi. La constitution dit que le Premier ministre gère donc l'action gouvernementale. Et c'est lui qui est le responsable pour l'exécution du programme. Alors, le président de la République n'est que l'autorité morale. Donc, Nico Gelelanga, donc, allez David Douala. Et le président est un monde fond, donc, le ministre Boko Barak. Donc, Digo veut faire président à Reswanga à Banendo. Bon, on va dans Amassonga de Safolo. Kangata. Oh, kuma yakli jagabo kaka alsaw. Digo boli ka kuma sisa. Yala nafa jumɛn bɛ se ka ye nafa foyi t'a la nafa t'a la ala nafa t'a la ani M5 bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fo ka diɲɛ wuli o tɛ se ka kɛ non parce que M5 mɔgɔ dɔw n'i ye Diko kuma fɔ a ye n ka taa boli ka nka n ko Diko fɔla ka kuma ta n ka taa M5 mɔgɔ tun bɛ sali kan dɔw bolila ka bɔ i b'a fɔ ko n'i ye ji don n ka taa donc ji kalan don n ka taa fɛngɛ kan toto kan o bɔra o taara munna o tɛ se ka kan kelen fɔ de non mais a banna de Diko de ko tiɲɛ o n'i ko Diko de ko tiɲɛ mun na c'est à dire kɛlɛ ma ban Diko bolila ka don misiri kɔnɔ il va falloir tanya na bora ngata donc aller donna ngata donc ayaka mo do timba ka don gouvernement na donc ayaka conseil do de hali anime bora maka kana ngata yo ke charge de mission premier ministre greffe donc Diko de ka fakati fen kala mala o comme kuma tiema nun togo I ka yeli ka suma sa M5 greffe mun be bon il va donc ne ko do fuyi kelen nana ka sofe ngoma ne ka combat follow mi il faut tout faire pour faire partie ibeka donc il a quelle follow parce que ni ibeka mata foka duno ne ka sumela tisegi nya fi ka radio ya foya ngone ibeka genna semaine kono ngata donc iyo fo o fene kera en dalemba la sumela tali ngata donc ibeka ka sababu ya ngata donc geleya mi kera kono na subala na tla ka segi définitivement nya foye ngo ni kele sera yoro dola na ye kaw jimi no bla nya fe ngata donc ni ko tiena ni mo na ngata ntinda do ala yo vuye nya fa shogeli nya fa muntakatale nya fa ngamo FSD be nte abana commandé d'Agero il y avait pas de patron en communication c'est moi non et de kuno ne de ko constitution te passé ngata donc ne de porte-parole désigné ne de ba beke ali na man to fo ne bin to fo parce que ne de ake aya kera parce que malien te yenyuma ali kuna foldila o ede kuna foldila be jere ngo malien ta fo
parce que malien ni y'a ye n ka ta k'an b'an yɛrɛ fɔ parce que malien an t'a fɔ de. min kan ka fɔ tɛ fɔ. hasidiya barika bonyalen don donc n'o t'i fɔ t'i yɛrɛ fɔ. donc o tɛ an b'an ta fɔ a ka di ka wala n'a ma digi min na an ka taa o sɔn bɛ pɛrɛn. o de la e ko. ko maa an ka taa donc n'a ye kawuji min k'a la an ka taa fanga bɛ bin kawuji bɛ cun n'aw ye o bɛ min ɲini ka taa o b'o sɔrɔ n'ale y'a ta sɔrɔ k'a dun ka taa donc a b'aw bɛɛ feere. e y'o fɔ ka i bolo ma dalen to mun na e tun b'a dɔn ka kɔrɔ de yan. non mais ni adamaden kɛcogo ye n ka taa n ko ne ye san 30 de kɛ kɛlɛ la. En 91, donc j'ai fait 4 ans secrétaire à l'organisation du bureau de coordination de l'AIM. Est-ce qu'il y a famille? J'ai été aussi donc au pouvoir. N'y a école de gérer. N'y a école de gérer dans Sandourou, Sandourou. AIM n'y a pas la moi sur AIM naou. Ne de beau don, ne de démissionner ou don parce que donc comment nous fait. N'y démissionner ou don, j'ai été formé. Et ben on est ne toi qui l'émina. Moi je suis un fonctionnaire, un catégorie chaque ado. Diplôme mené bolonga Mali kono mo de fo comme Mali on ti mo fo atonga yere fo yere fo doni ne de togo no togo mi orienté ka kana kafu ke Mali la ka soro ka boy ka BT ke ngata no brevet de technicien administration finance ko ke ko soro ka tla ka ngata donc spécialité ke douane na ko soro ka bo ka deux ke ngata donc en communication ko soro ka licence ke à l'université Mandem ko soro Mali droit kono ka deux ke ngata ka maîtrise ke ngata ka tla ka licence ke ka maîtrise ke ngata donc en droit ngata donc privé à l'université de Bamako. Hein? Alors ate hashida dabla o be mo joli fabulu ay hashida dabla anga baraka tron ay mo joli fabulu ko fla de donc chaman tay ngata diplôme kilen de ngata bita ena o be bo abana o ba kisora abana donc c'est ça en temps ñu donde mais o bela bi neni des enfants ou ngata ennemi fawe kalanga ñu fait yo fa dans classe ko bi neni et en même temps en tlalenga ban ibeka m'a fait chevalier de l'ordre national du Mali ibeka re hali sara sininga donc fanga be drapeau be danga ala kana ci na to yere fo aya to anga yere fo ala kana ci na digla mi na ngata ifa be baraka ibi baraka anga teme